n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Wajabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadalasi jamu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadalabɔli kɛ Wajabate k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de maa na foli ani tanuni lamɛnbaaw i k'a dɔn foli ani tanuni jɛkulu minnu b'an dɛmɛ ani kɛnyɛrɛye o Wajabate k'a dɔn kɛnyɛrɛye arajoso minnu b'a la jamana fan wɛrɛ fɛ n'u bɛ kɛ sababu ye kunnafoni ka jɛnsɛn an ka foli ani tanuni b'u ye k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fo Kidal min ye Bamakɔ n'a lamini fana ye kɛnyɛrɛye arajoso minnu bɛ yen i n'a fɔ arajo Manca FM an ka foli b'u ye Wajabate k'a dɔn kunnafoni an bɛna sarada Jibi ale bolo bɛ nɛgɛ la e ni ne fila an tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnfura kɔni o dasilen b'an kɔrɔ ni Jibi ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na n bala cogo bɛ di Wajabate marifa dilanba o kan ka sa ci cogo la Wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien indépendant sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Ablaye Jara ko a ko i k'a dɔn a bɛ ne ka tile 10 bɔ min ye Bamanjuw ye i k'a dɔn u ka bingani wale ani ka taa bi sɔrɔdasokuluw kan a fanga bɛ ne ka bonya ni dabali ni fɛɛrɛ ma tigɛ joona ka kunbɛli kɛ i k'a dɔn u b'a fɛ ka saya lama fanda 4 bɛɛ lajɛlen na a ko dabakun de y'o ye jamanadenw ka girin bɛɛ lajɛlen ka hawuja sɛbɛnnikɛla ko tile 10 a ma don u ni ɲɔgɔn cɛ min ye Bamanjuw ka bingani wale jamana tilebiyanfa ani kɔrɔnfɛyanfa a bɛɛ lajɛlen kɔni bi ne ka kɛ batɛmɛsira ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a tiɲɛni nɔ barika ka bon sabula hadamaden ne bi to a la minɛn caman bi tiɲɛ Bajangara dugu kɔnɔ ka taa Kani Bonzo i k'a dɔn ka taa Bankas Hɛrɛma kɔnɔ a k'i k'a dɔn min ye wulikajɔ ni jateminɛ yen dɔw juguyara kosɛbɛ maa min n'i tora la a bɛ maa 10 ani kɔ bɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o ye dantɛmɛ ye a ko min ye 21h waati i k'a dɔn tile 2 in na min ye sangaw fɛ yen gendarmew ka so min bɛ yen i k'a dɔn u ye dugu cɛci n ɲininka ka taa bi gendarmew kan hali ni maa ma to a la maa kelen kɔni joginna Wajabate i k'a dɔn u ye tiɲɛni min kɛ mobili dɔw jenina i k'a dɔn ka motow jeni jamana ka foroba sɛbɛnw i k'a dɔn k'o bɛɛ lajɛlen birisi barasa banabaatɔ in kɔni taara ka segu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye dantɛmɛwale damanda de min ye lakana tigilamaw ye tiɲɛ dɔw bi dɔ kɛ nka tɔ ka jɛba bɛ baara la hali bi sabula faamuya man di i k'a dɔn Bamanji cɛ 3 cɛ 4 ka dugu kelen cɛci maa 1,000,000 bɛ dugu min na ka sin ka taa daga sigi i k'a dɔn gendarmew ka so kan o ye dantɛmɛwale sangaw namɛ ka nin kuma in fɔ a ko min ye wulikajɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ san ani Burkina Faso man jan ka sababu kɛ i k'a dɔn danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ min ye tomiya ye bɛnnɛ na i k'a dɔn nin yɔrɔ fɛn o fɛn filɛ tɛmɛmakɛ nin dugu ninnu na Bamanjuw y'u se kɛ nin bɛɛ lajɛlen na Hɛrɛma kɔnɔ o bɛ Sikaso mara la a ko dimanche tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ayiwa min kɔni ye ayiwa bɔda ye n'o ye Mali ani Burukina ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ u ye maa dɔ fana fa ka mobili caman sɛbɛkɔrɔ jeni min kɔni ye gendarmew ni polisiw ani douaniers olu dagalen don yɔrɔ min na i k'a dɔn u ye tatugu yen fana i k'a dɔn ni ka yɛrɛkɛli kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bi taa don kanu na Burukina Faso o ni Mali dancɛ a ko i k'a dɔn n'u ye ayiwa tasuma mɛnna canjala u b'o kɛ ka don Burukina sɛbɛnnikɛla ko nin dantɛmɛwale ninnu kɔni min ka jamana de hawuja kosɛbɛ min ye sɔrɔdasokuluw ye ni olu ye fangabatigi ye ni sebabuw ye sɔrɔdasiw de kan ka taa nin yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen koli min bɛ se k'a to dɔ bɛ fara lakana i k'a dɔn a girinya kan a ko min ye jamana in ye Bamanjuw daga bi jamana da la a bɛ waati jan bɔ hali ni sɔrɔdasokuluw b'u se kɛ a k'i k'a dɔn u t'a dabila fɛn kelen de bɛ na ko in yɛrɛ ban o de ye k'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban ni ka da sɔn ɲɛ a ko kelen de bɛ kɛ sababu ye min b'a to ninnu i k'a dɔn u bɛ siran a ko n'o tɛ min ye awa jihadisiw ye min ye samara ye u bɛ ne ka yenguw sago ye sabula sa kalo 12 u bɛ to kana bingali kɛ i k'a dɔn woni dɔ bɛ yen sirani dɔ bɛ yen u bɛ n'o sira kelen de fɛ f'o sira in de ka tigɛ f'u ka se ka yen yɔrɔ de gere a ko sɔrɔdasokuluw olu bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu na Kɛnkɔrɔ n'o ye Bangas mara ye Jubaso Burkina Faso i k'a dɔn min ye bɛnɛna ye Tomiya ani San a ko i k'a dɔn sɔrɔdasiw bɛ to ka munumunu nin yɔrɔ ninnu na min kɔni ye ko yɛrɛ jateminɛ dɔw ka fɔ la yen yɔrɔ ka k'u dagasigi yɔrɔ yɛrɛ de ye o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn lakana caman ka na a ko Moti mara fana Jɛnɛ min ye Somadugu ani dugu wɛrɛw i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kelen d'u fɛ fana ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ma nka min kɔni ye o dugu maaw ye caman ye marifa ta k'a fɔ an b'an ka dugu kɔlɔsi o kɛra sababu
sababu ye maa caman ka lafiya o bɔdaw la a ko n'i ye yɔrɔ wɛrɛw ta min kɔni ye jahadisiw ye u bɛ yaala motow de la u yaala ni fɛnw ye minnu ka teli Sikaso mara kɔni u ye daga caman sigi olu da la a ko ayiwa o nafa bɛ o kɔni sɔrɔla min na Sikaso ni Burukina ka surun furanjɛba dɔ bɛ yen i ka dɔn i kanɛ kolo langolo de yen kɔni maasi o tigi tɛ maasi ye yen kɔni kɛ m'u dagakɛyɔrɔ de a ko o b'a jira k'a fɔ Sikaso mara ni wulikajɔ ma kɛ ni ka yɔrɔ fana ayiwa k'o sɛbɛkɔrɔ minɛ a bɛ gɛlɛya Bura ka taa kuri a ko ani Yoroso min ye yanfolila ye min ye Kajolo ye Kajolo i ka dɔn bi Zegwa a ko nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fana y'u damata gɛlɛya sɔrɔ waati tɛmɛnen na tile tan in kɔni kɔnɔ Banmanju ye yɔrɔ caman boli i ka dɔn u ye tiɲɛni caman kɛ ngo n'a ta bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko i ka dɔn sɔrɔsukulu fana b'u se la a ko kɔsa in na min ye cɛ 4 ye marifatigi ye Banmanju la u n'u ka marifa n'u ka bolimafɛn sɔrɔsiw ye a bɔ tasuma wulu kan a yɔrɔ yɛrɛ ni yuwariw cɛman jan a ko kunnafoni kɔni fana sɔrɔla min ye marsikalo tile 2 tɛmɛnen Gatilumu o ye dugu ye min ni yuwaru manja min ye sɔrɔ Banmanju ye u ka nin kuluba in a sɔmingɛra k'a fɔ u bɛ wuli ka jɔ la sɔrɔsiw taara u kunbɛn ka tasuma daw la u ye mugu wuli sisi tigɛlen cɛ 4 buruna Banmanju la i k'a dɔn n'u ka minɛn tɔw kɔni y'u kɔda sɛbɛnnikɛla ko maa o maa b'a la n'a b'a fɛ k'i suɲɛ k'i fa n'i y'o suɲɛ k'o fa i k'a dɔn kojugu tɛ o tuma fo wulikajɔ de ka boloda joona min bɛ se ka to nin tɛgɛkisɛ bilen bi bɔ jamanadenw da la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tungura anta o laban ye boli ye ne bɛ n tɛgɛ don le pays fasiriba n'o ye Aisha B Sumare kalanden don a ko an ka jamana taamakɛlaw n'o ye mobili bolilaw ye k'u bɛna taa grève la tuguni fasiriba ko ni grève ko in bɛ da kɔnɔ kabini waati jan karamɔgɔ dɔ b'a tungura ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kabini ministre min ka baara ɲɛsin b'an ka taamako n'an ka minɛnko ma ale y'i dama suɲɛ k'a jira k'a fɔ dɔ bɛna fara péage sɔngɔ kan min ye jɛkulu dɔ ye ni Mali yɛrɛ b'o jɛkulu la n'o ye UEMOA ale tɔn ye fasiriba ko UEMOA ale mana fɛn o fɛn dana tigɛ jamana 8 mun b'a kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tungura dɔwɛrɛ kɔni ma to an bolo ni ka waleya Mali de kelen mina k'i damana jamana ni k'i fosi ka bɔ a kɔnɔ wa a ko kalasi o kuma t'a la fasiriba ko min ye péage kɔrɔlen ni kɔni ye tɛmɛko 1 kɛ o tigɛ mun b'i bolo i mana tɛmɛko 10 kɛ fo ka taa fɔ tile binna karamɔgɔ dɔ b'a tungura bɛɛ lajɛlen sarako 1 ye nka ze na ko yɛlɛma bɛna don ko la fasiriba ko tɛmɛko 1 i b'o wari sara min ye état-makɛla n'o ye transporteur ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ damatɛmɛko belebeleba ye min tɛ bolo kɔnɔ ni ko i bɛ bolo tunɔ min a laban bɛ kari fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tungura min ye tɛmɛko 1 n'i y'o wari sara a ko forogoni bɛ taa dugu sara la a ko n'i y'a lajɛ taji sɔngɔ ka gɛlɛn mobili sɛbɛnw ka gɛlɛn min kɔni transport a sɔngɔ b'a nɔ na a ko fɛn mun tɛ sɔrɔ baara kɔnɔna la n'o bɛɛ taara ni k'o di jamana ma k'olu ni yɔrɔ bɛna kɛ mun ye fasiriba ko u ka lafasatɔn min bɛ n'o ye ceinture Mali o ɲɛma karamɔgɔ dɔ b'a tungura n'o ye Isiaka Jakite ale kɔni wulila ni k'i kankɔrɔta k'a yira k'a fɔ k'u ye tɛgɛnɔ bila kɛ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen ni ka t'o da jamana ka tabali kan n'o ye baarabila ye baarabila in kan ka daminɛ waati jumɛn o de ye nin marisi kalo o tile 23 karamɔgɔ dɔ b'a tungura ni jamana ni wulikajɔ kura kɛ ni ka wele bila u ma ni k'u ɲininka hali bi min b'u fɛla ko la u ka se ka bɛnkan kelen ma a k'olu ka bɛnkan kelen ma o tɛ dɔwɛrɛ ye min kɔni ye fiɲɛbɔ dani u ka se ka ta k'u sɛgɛrɛ a ko fiɲɛbɔ dani taara ka dɔw sɛgɛrɛ n'o ye sotaramatigiw ye karamɔgɔ dɔ b'a tungura olu mana tɛmɛ ko 100 kɛ tile kɔnɔ cogo cogo o kuma k'olu bɛ darasi 400 sara a ko nin bɛɛ lajɛlen ye bɛnkan ye min ye bɛnnitigiw ye ka taa bila remorquetigiw la a ko nin fana bɛ se ka kɛ bɛnkan ye karamɔgɔ dɔ b'a tungura sɔngɔ dani bɛ se ka bila olu fana ye o kuma n'u y'o sara o y'u dabɔlen kuma caman na a ko n'i ye an ka jamana in lajɛ Bamakɔ ni Kulukoro bɛnni minnu bɛ tɛmɛ fɛ tile kɔnɔ k'a ka ca dɛ min ye cɛncɛn ye karamɔgɔ dɔ b'a tungura ka taa Kulukoro ka na n'a ye o kuma bɛnni tako 1 o péage sɔngɔ bɛ sara karamɔgɔ dɔ b'a tungura Bamakɔ ani Kasela ka taa bila min ye Sɛbɛnnikɔrɔ a ko mobiliba minnu bɛ munumunu ni fura kɔnɔnaw la a dagosi ka bon kojugu fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tungura min ye ministre des transports ye a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ janko ani olu taamakɛlaw bɛ se ka bɛn ko la sabu ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli a ko min ye jamana a kɔnɔna ka gɛlɛn kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka wuli ni k'i da don i ka kungow la
la nka n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ don mobili kɔnɔ tile kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura k'o de dagosi ka bɔ a kɛra minnu taara dugu ni dugu walima ka b'u ka so ni ka taga centre ville la n'o ye duguba kɔnɔna ye ka t'u maamako ɲɛnabɔ ka segin walima minnu bɛ taa jamana ni jamana a ko maa minnu bɛ don mobili kɔnɔ tile kɔnɔ o de ye maa ba yirika ye a ko o mobili bolilaw k'olu ka ɲi ka bonya o mobili bolila olu ka ɲi ka ɲininkaw ka hakilina la olu ma ɲi ka bila damatɛmɛ wale la a ko damatɛmɛ wale karamɔgɔ Dabatungura a bɛ sɛ ɲɛji bɔ fasiriba ko min ye minisiri ye o tuma n'a ye wulikajɔ kɛ joona joona o bɛ se ka grève in ka bali mars kalo tile 23 kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli don Bojabate men keleku bi boni sebanye sebami nu ka ma ko miroir dungare sebani keba de Atumata Sire Traoré minye aywa Atuma Sire Traoré ako ikado ikani nguma yi bil hak ako kosaina minye jamana yere de ye ikado a gelera bolo faraka dogo ikado minye gelaye ate yoro minna Bojabate Bamako na lamini yado Bamako kama na nguna ikado ni bi yoro were inna tusu ako kasawo ke fem minye gela inda menena Bamako akoni fanga ka bu Bamako fa bele jelenye olu ye wuli ka joke ka sekaseli ke ibi miri fenwo fena ikado gela dona bele jelela Bojabate mburu min bidun ikado kamini dala se biduru do tarafo bi woro fo bi olovla fa do fe do yere pume bi shegin fo Bojabate munana nini ako fana ki boala minye petroli essence doni yella ni bele jeleka Bojabate ikado na tabe min woni jamana famawye ikado olu ka wuli ka jondi cesiri ikado se keleme ko fana lage sabula ni ngoyi a gelea ana degubi jamana dunga Bojabate ako sugo boloti magola min yetluyi boloti mago fana ako ma andumina ngoro dume katanja ro dume sebenekala ko ako gelea mbi jamana de kelingen la bele jele soro ikera fama ikera fanda abi besoro min gera dandema wale ibo dabora ka fo o mobility guyi Bojabate ka do bodawla yoro minumbe ni ka do sara jamana sebenekala ko o gela fanga buena kosobe sabula minye ambana yere de ande tamable na mato aundala Bojabate o fana tieni no dando la il y a Fotogomi, Ishaka Doumbia, allé des secrétaires administratifs syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers libres du Mali. Bojabate, au Fanayeni, il y a pas que les me voient à eux des fois, Mini Gelaya Fangabona Kosali, Nafora, Olu Koni Barabla, Barabla Ngadouma, Kajugu Jamana, ma Bikini Minga Fangakabu Kosobe, Ako Mini Jatimino Yinam, Jatimina Minumba Jirakafo, Mingoni Kwe, na Wajibera Mali Redeka, Sabla, Awajere Jakulu Minu et Sedawi, Ulu Kanyuanye mingera o de seve bank mondiale ya nyinu fe nu maninge o te lafia boda soro warba de tara ko juru do awa jamana na asarali de bi katada awa jamana dunga semane kala ko ka do ko gelera sabla don na fara doka ni farafin jamana bele jele benaka wajibi do ka jamana ka min ngoni ko nya ka ke sabla warba de tara ka di abara bi se ka ke tugo mina ga juru saraba e jamana donye o fende bolo mina niki ba tuna mi na ala majanga abi kari semane kala ko gelea damanda de tarasa ka buluda nga min woni magavili daboy e ka don awadega shishi bo karato da ka sabo ke wati ni agela bele gele na be ali de ministry ama sebene kala ko e ka do atwabi ma chamanda ko ingelera foka todi ako Mali ani kwaji kaja mina no bi do jamana kono abita ta jamana wala de la Bojabate e ka do boka sagi anu ta ka sagi e ka do o wari sara o de digira e ka do jamana transporteur la o ko ni de na ni muruti banyi sebene kala ko ikado ndinye fosi ka fo de ka ke jamana dunve fo nyefoli de ka ke e benin bla ne benin da ni mbise ka ke ni ndise ka ke o damanda no taraka o sudan nywana Bojabate hakili nyuma mba to dafa akuna ta mi doni mina ko bi jamana gelera jamana dunga mana gwana tawroten na yorote ni ngunye sebani anye mi mbo mi war kono akabi bolla la sirene karamɔgɔ Dabatungura ne bentike dongo kura ade ni ale ka faseriye ade ako minye tajifire la do ye karamɔgɔ Dabatungura olu fana be wuli ka jola no ye nazaro ka jarajakulu da total Mali fasiriba ko minye total barakelaw ye karamɔgɔ Dabatungura kuna sini minye tenendo ye marsikalo kle gale ako u jabala bala amdala asi 2000 la minye ka nyemaw ye u ye wele bla ka barakelaw ma karamɔgɔ Dabatungura ningu ka dusukun kamikami ko laje boloda ako dusukun kamikami laje fana ti dore ye ako bara kunye tnoy bara be ken nafati sorala tnoti sorala ako kunjume bo barawla na foro ka bo
denbaya kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun kɛra ni ka taa taji o kasa jugu cɛla karamɔgɔ daba tun kɛra min ye nɔnɔ ye o tɛ sɔrɔ ka min ye lakaranifɛn wɛrɛ ye o tɛ sɔrɔ k'u lakana karamɔgɔ daba tun kɛra u ka kɛnɛya domaine galama la o tuma o n'a ta o ta u jɛmɛ ni o ye nka kalo maa sara ka ban u kan k'u bolo jan tɔrɔmɔɲɛ ninnu bɛ ta ka d'u ma karamɔgɔ daba tun kɛra k'o fana ka dɔgɔn ko tɛ bɛn fasiriba ko a ko min ye baarakɛlaw ye u ko u mɛnna ni laɲini na kabini waati fɔlɔ karamɔgɔ daba tun kɛra u y'a ɲini san 2019 o tuma min ye u sara mun bɛ ka d'u ma nin waati la kɛmɛ sara la ko ka 20 fara kan a ko baarakɛlaw jɛna ni o ye nka kuma tilala ka da kɛrɛfɛ u ye wulikajɔ filanan boloda min ye ɲɛmaayaso ye wele bilu ma karamɔgɔ daba tun kɛra u ka sigikafɔ sabu sigikafɔ ye damu ye u bɛnna min ka o la aw ka 20 kɛmɛ sara la o ka ca kosɛbɛ a ye dɔɔni bɔ a la u jɛna n'o ye u ye dɔɔni bɔ a la ni k'a kɛ 15 ye fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɛra min ye kɛmɛ sara la 15 mun kan ka fara u sara kan k'a daminɛ 2019 kana bila 2021 hali bi taama bɔ sisima bɔ a ko mun de bɛ hali bi min tɛ ka ɲɛfɔ baarakɛlaw ye baarakɛlaw fana dusukun kami-kamina karamɔgɔ daba tun kɛra u tɔɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ olu kɔni fana bɛna baara bila boloda o tuma min ye tubabuw ka nin société belebeleba ye Mali kɔnɔ n'o ye Total ye o tuma olu fana bɛna lajɛ sa taji tɛ feere Mali kɔnɔ bilen fasiriba ko min ye nin hakilinaw fɛn fɛn n'a bɛ ka jalatigɛ olu fɛ karamɔgɔ daba tun kɛra ko dɔwɛrɛ tɛ ko nin kumakan yɛrɛ bɔra Faransi sabu baara yɔrɔ a nujuru bɛ Faransi jamana kɔnɔna la n'olu y'a bila da mun na k'a tɛ bɔ da kelen na nka min ye Faransi n'a ka sariya ye Mali fana n'a ka sariya karamɔgɔ daba tun kɛra min ye malidenw ye k'an sago b'an yɛrɛ fana la fasiriba ko malidenw mana ban togo togo ni ka taji feere abada k'u tɛna nansarabilenw bɔ Faransi ni ka na Mali kɔnɔ dɛ a ko wajibi u ni malidenw ka bɛn a la o de y'u ka nafa n'u ka tɔnɔ kɔnɔna ye o tuma min ye baarakɛlaw ko ban tɛ muruti tɛ karamɔgɔ daba tun kɛra min kɔni baara a kun ye nafa ko ye o tuma k'u k'a lajɛ u ka hinɛ olu la sa Ala kama u k'u nin yɔrɔ d'u ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirène kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate naamu Total baarakɛlaw k'a fɔ taji tɛ feere Mali kɔnɔ bilen o tɛ tiɲɛ ye bi m'a fɔ taji bɛ feere Total de t'a feere nka station ɲɛnama caman de bɛ yen essence bɛ yen duk Yarawali bɛ yen Somayafu bɛ yen Petrobama bɛ yen Total yɛrɛ nana ka an kungo de ta n'u bɛ ka kɔrɔ o nɛgɛw kɛrɛfɛ ne kuma nin ye o Total n'u m'a feere essence bɛ yen duk a tɛ dɛsɛ voilà karamɔgɔ daba tun kɛra n bala cogo bɛ di Jabate bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛbaa de ye Mahamani Touré Mahamani ko a k'i k'a dɔn Yɔrɔ Sirifokɛ ka dimi a man ɲi ni Yɔrɔ Sirifokɛ dimina fɛn kelen min bɛ ko in ba o de ye ka taa deli ka yafa deli Jabate k'a dɔn gouvernement de transition u y'o de faamu tile 2 in na u ye ministre 3 de ci ka taa Yɔrɔ Sirifokɛ fɛ yen min ye deli ani faamuyali an ka kuma min bɛ se ka to faamuyali bɛ boloda Yɔrɔ Sirifokɛ min ye Boye Haidara ye Boye Haidara i k'a dɔn diinɛ ɲɛmaa don i k'a dɔn a ka kumakan lamɛnen bɛ kosɛbɛ wa a ka wulikajɔ ni cɛsiri jamana dilanli ani jamana ɲɛtaa la Yɔrɔ Sirifokɛ a b'i sɛbɛ kɔrɔsɔ a ko min ye wulikajɔ ye wulikajɔ min n'o kɛra sɔrɔdasiw fɛ minnu ye fanga bɔsi IBK la fanga bɔsilen i k'a dɔn u sera a ma a y'a juru la k'a fɔ a m'a tɔɔrɔ wa a ka dugabuba b'u ye a donnama in kama colonel major Ismaïla Wage i k'a dɔn o de taara ni ka taa bɔ a la ka taa a bɔ fanga bɔsi kun fɔ a ko tiɲɛ don min ye jamana y'a sɛgɛnna a degunna aw sɔrɔdasi minnu n'a ko an nana jamana ɲɛtaa sabati Ala k'a n'a dɛmɛ Ala k'a n'a barika Yɔrɔ Sirifokɛ a ko a ka dɛmɛba b'u ye nka i k'a dɔn su ma ko dugumajɛ ŋunuŋunu barika bɔnnen bɛ tile 2 in na kosɛbɛ min kɔni ye b'u ye k'a diminen don ayiwa i k'a dɔn transition kɔrɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye kɛlɛ min kɛra silamɛw fɛ a bɛ waati jan bɔ n'o ye ministre min n'ale bɛ du ani denbaya kunna i k'a dɔn kolokala sɛbɛn dɔ kun bɔlen don waati la ni hakili b'a la silamɛw y'a kɛlɛ kɛ kosɛbɛ a kɛlɛ kɔni kɛra a kuma kun dara ten dɔ ye ni k'a ko bila sabula sɛbɛnfura ninnu n'i y'a yɛgɛyɛgɛ silamɛya sɔsɔli ani silamɛya tiɲɛni o b'a yɔrɔ dɔw la kosɛbɛ n'o ye cɛ tɛ muso tɛw ye i k'a dɔn musow yɛrɛ dama ka furu o damanda Ala ka a kojugu bɔ an da Yɔrɔ Sirifokɛ kɔni kɔsɛ in na ministre min n'a bɛ denbaya kunna o de ye kɔrɔfɔ in da k'a sarada i k'a dɔn laadala ministre ka laadala ɲuman
kuma nye seve nin kuma in ŋɔna islamɛ caman dɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen kɔni i ka ŋunuŋunu bɔ awa k'i ka dusumakasi bɔ ɲɔrɔ sirifukɛ kɔni a dimina fo k'a dama tɛmɛ sabula a ko min kɔni ye awa transition mɔɔw ye n'u ma fɛɛrɛ tigɛ minisiri yɛrɛ de la a t'a fɛ ka minisiri in don a yɛrɛ de ma a tulo la bilen fo a ka gwɛn a k'i k'a dɔn kuma in barika bonyana ɲɔrɔ sirifukɛ dun n'a ye min fɔ i k'a dɔn n'a diminen don a b'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dimi in ka se ka dansira la min ye awa gouvernement de transition ye o ye minisiri maa saba ci olu ka taa kuma ɲɔgɔnya ka hakilina dɔn ka taa ɲɛfɔli kɛ i k'a dɔn an karamɔgɔ an nana min ye muso in ye min kɛ minisiri muso in hakaja i k'a dɔn a m'a fɔ de ye k'a bɛna kɛ koyi i k'a dɔn kuma kɔrɔkɔ nin don a ye min wuli a jo t'a la bi a jo t'a la sini o bɛ taa nin kuma ɲumanw i k'a dɔn ani ni awa kuma kɛlɛban kumaw o bɛ t'o de fɔ sirikɛ ye sɛbɛnnikɛla kɔni ko ayiwa an bɛ don minɛ ko bi kumaw kɔni dara fɔ a ye min ye ɲɛfɔli ye k'a fɔ a bɛna kɛ jamana kɔnɔ o tɛ i k'a dɔn kuma kɔrɔ don sabula tubabu sɛbɛnw don a ɲɛfɔli a n'a ɲɛdɔn o de ɲɔgɔn dɛ sɛbɛnnikɛla ko maa saba min kɔni dara ayiwa ɲɔrɔ sirikɛ fɛ yen u taar'u dama kasi a la min ye ɲɛfɔliw ani jateminɛw ka kɛ min bɛ se k'a to a bɛ se k'a kɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko ɲɔrɔ sirikɛ bɛ fɛn min kan fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ sababu ye k'a ka an ka laadaw ani diinɛ ni ka dankari k'o la i k'a dɔn a t'o fɛ o de la i k'a dɔn su sɔmina joona min kɔni taa ɲɛfɔliw ani jateminɛw k'o fɔ walasa sirikɛ a dusu bɛ sa a bɛ se k'a kɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura la sirène karamɔgɔ daba tun kɛra fasiriba n'o ye DT a ko an ka taa UMPP la UMPP karamɔgɔ daba tun kɛra ko yen man di dɛ yen kɛmɛ tomokolo ye fasiriba ko min ye san 15 ye a ko Mali ni Chine ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la min ye nin fura dilan yɔrɔ belebeleba in Mali y'a sɔrɔ kabini san 1983 n'i y'o lajɛ bi san 30 ani san 8 Chinois ni Mali ka bolo ni ɲɔgɔn ma karamɔgɔ daba tun kɛra k'u bɛna usine jɔ an ye usine min ni fura dɔw bɛ an bɛ to ta diɲɛ kɔfɛ karamɔgɔ daba tun kɛra min ye anw yɛrɛ ka jiri minnu bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɛra ni jiri salenbaw don o kuma k'a nɔnɔ bɔ k'a ji bɔ ni k'a kɛ furakɛ malidenw furakɛ fasiriba ko min ye Chinois ka nin hakilina ɲuman ye a ko maa minnu kɛra nin baara ɲuman kɛbaw ye kunun n'an b'a san 30 ni san 8 kɔnɔ o maaw karamɔgɔ daba tun kɛra k'u dabaliya ban bɛɛ bi u sigi mɛ ni k'u bolo don da kɔrɔ ni ka bimaw lajɛ bimaw kan bɛ ka mun kɛ ka usine sɛgɛrɛ a ko kabako don fasiriba ko min kɔni usine u y'a fɔri a kɛra samasogo ye karamɔgɔ daba tun kɛra bɛɛ y'i ta tigɛ a la dɔɔni a ko min kɔni a tɔ tora golojalan yɛrɛ sa fasiriba ko min ye bolo a ma funu a bɛ da tigi kana min ye san 15 ye san 30 ani san 8 karamɔgɔ daba tun kɛra ministre de la santé minnu tɛmɛna u jɔyɔrɔ kɛra mun ye usine ɲɛnamali la karamɔgɔ daba tun kɛra député minnu wasabulon kɔnɔna la n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ malidenw ka kɛnɛya ma olu jɔyɔrɔ kɛra mun ye usine ɲɛnamali la a ko n'i ye kow taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tun kɛra usine kɔni a kalifalen bɛ maa minnu na a ko olu de ye usine fɔri fo ka na bila ni kundama la a ko n'i donna usine kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɛra dɔwɛrɛ kɔni tɛ sagaw ni baw siyɔrɔ UMPP kunu UMPP bi UMPP kelen tɛ fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɛra Mali tun b'a disi de gosi ni usine belebeleba in ye sabu n'i y'a lajɛ a bɛ dayɛlɛ waati min na min ye glucose o dɔ tun bɛ dilan n'o ye sɔrɔmuji ye a sugoroma n'a kɔgɔma a ko bi an bɛ to ta diɲɛ kɔfɛ a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ daba tun kɛra dagabana fɔlɔ dɔ tun bɛ dilan n'o ye aspirini ye kunkolodimi mana k'i la cogo cogo n'i ye UMPP ka aspirini kunu ka ban o y'i lafiyalen a n'a ka nivakini fasiriba ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen u ka paracetamol la ka taa bila u ka garbetus la karamɔgɔ daba tun kɛra bana ma kɛ cogo cogo a ko ni UMPP ka fura lakikaw ta a ko o kun y'i lafiyalen nka min y'o furaw ye bi k'o dilanni ko kuma tɛ yen dɛ sabu wari min kan ka furaw dilan karamɔgɔ daba tun kɛra k'u y'o bɛɛ lajɛlen salonni k'o tila a ko min kɔni maa minnu ye wari in tila karamɔgɔ daba tun kɛra ko sini ma a bɛ n'i da don tɔgɔ la k'u dɔnnen don UMPP wari kɔni fasiriba ko a ko min kɔni gouvernement de la transition n'o ye Nbandaw n'a ka jama ye a ko Nbandaw nakun ye ni kana Mali bila araye kan karamɔgɔ daba tun kɛra Mali tɛ se ka bila araye kan bada ni malidenw ma kɛnɛya a ko Nbandaw u k'u kɔfilɛ UMPP la UMPP min kɛmɛ fala ye bi min kɛmɛ sɔrɔntɔrɔ ni basaw siyɔrɔ ye bi karamɔgɔ daba tun kɛra ko foyi ma tiɲɛ hali bi maa ɲuman minnu bɛ yen ni baara dusukolo b'u la baara hakilina b'u la karamɔgɔ daba tun kɛra dɔnnibaw don o tuma k'u ka ɲi k'olu de wele k'olu tɛntɛn joona joona ni ka ni jɔyɔrɔ in ta k'a kalifaw la karamɔgɔ daba tun kɛra janko baara in a bɛ se k'a ka hakilina kɔrɔlen boloda cogo min na a ko n'o tɛ karamɔgɔ daba tun kɛra ne nin kɛra UMPP ko bannen ko nin y'an bɛɛ ka kɛnɛya donnen galama la siga t'o la i m'a ye n'i bɛ taa so
i miiri bɛ janya sabu e tɛ taa so abada ni m'i kun jan ka so in lajɛ a bɛ so taga sira la ko di nin dɔw kana tunu jamana in kɔnɔ dɛ kunnafoni filalen an ye min b'o la sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate Tezara premier n'an y'o min an bɛ sɔrɔ ka segin ka na sisan Dabatungara si ko mana fɔ kunta da kuma ye siga t'o la bala tɔgɔ bɛ di Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni o don sɛbɛnkura in y'a bolo ko siɲɛ 6,865 sɛbɛnni kɛbaa de ye Christelle Kɔnɛ o don Christelle Kɔnɛ ko a ko di a k'i k'a dɔn ayiwa a mɛnna a ma kɛ i k'a dɔn a ka kɛ o de ka fisa kɛbaliya ye a ko seko ani dongo min ye nin dankɔrɔba in ye a sara a bi san 20 bɔ i k'a dɔn ayiwa ministère de la culture o hakili jigin kɛ min kɔni wuli ka jɔ ani jateminɛw ka kɛ ka don gɛrɛngɛrɛnnen sigi sa yanni diɲɛ wuli cɛ ɲinɛn kana kɛ dankɔrɔba kɔ Balamusa Keita Balamusa Keita Mali kɔnɔ n'i y'a to a fɔ Mali kɔ kan n'i y'a to a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn kuma seko ani dɔnko ɲɔgɔlɔnbɔ ani sinima dilan min ye Balamusa Keita ye a tununa i k'a dɔn san 20 ye nin ye Balamusa Keita i k'a dɔn a ye diɲɛ to sɛbɛnnikɛla ko Balamusa farikolo kɔni tɛ diɲɛ na nka a ye baara min kɛ a n'a yera fɛn minnu na i k'a dɔn yanni diɲɛ wuli cɛ u tɛ tunu sɛbɛnnikɛla ko ayiwa wulikajɔ kɛra min ye seko tigilamaw ye seko ni donko tigilamaw olu ye ayiwa barodasigi kɛ kunungo barodasigi min bɛna kɛ sababu ye ka don gɛrɛngɛrɛnnen sigi sen kan don min n'o bɛna kɛ Balamusa tɔ ye Mali yɛrɛ kɔnɔ ani Mali kɔ kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ɲɔgɔnye in kɛra palais de la culture la a kɛra i k'a dɔn commission d'organisation maa minnu n dara ka se k'a don labɛn min ni min kan ka kɛ a ko mars kalo don tile 6 san 2001 min ye ayiwa Balamusa Keita ye i y'a dɔn a dɔnna fɔlɔ radio kuma de la a fatura a bi san 20 bɔ sɛbɛnnikɛla ko jamana man ka ɲinɛ nin cɛba in kɔ ka sababu kɛ i k'a dɔn a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ jamana yɛrɛ seko ni dɔnko ka se ka dɔn i k'a dɔn kuma min n'an b'a kɛ u ka se ka jidi bamanankan i k'a dɔn o ɲuman ka se ka dɔn maa min y'o o tu tigɛ jamana in kɔnɔ Balamusa Keita i k'a dɔn a b'o la o de la jamanadenw kan ka hakili jagabɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ don gɛrɛngɛrɛnnen ka sigi Balamusa Keita to a la san o san i k'a dɔn n'o sera min kɔni ye Balamusa ye a to a nafɔ hakili jiginna kɛ a ko min ye labɛnw ye a n'a cɛsiri u kɔni bɛ sen na sabula wele bilalen bɛ min ye ensemble instrumental du Mali i k'a dɔn ka taa fara super béton national de Segu olu bɛna a don ɲɛnamaya min y'a don fana ye Balamusa Keita a ye sinima minnu kɛ i k'a dɔn wulikajɔ minnu kɛra a fɛ a n'a ye baara min kɛ sɔmaw ani balimaw i k'a dɔn jamanadenw seko ni donko tigilamaw hadamadenya yɛrɛ taabolo sabatili nin bɛɛ lajɛlen bi wele duwakun kelen o de bɛna sigi sen kan ka ɲɛsin a ma gouvernement bɛna dɛmɛba kɛ ministreso min n'o o wakilu donnen bɛ seko ni donko la Balamusa Keita Mali drapeau a y'a yanga Mali i k'a dɔn a to a sera yɔrɔ la i k'a dɔn Balamusa Keita fɛ maa wɛrɛ kun tɛ k'o kɛ a ko o damanda cɛw ni muso minnu ye nin kɛ jamana in kɔnɔ ɲinɛman ka k'u kɔ a k'o de la min kɔni ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ye u b'a k'a labɛn kɛ n'a tabali gosira don min bɛɛ na bɔ a kalama Jabate Balamusa Keita i k'a dɔn ne gɛrɛl'a la n denmisɛnnin ma n ka radio kuma daminɛ n gɛrɛl'a la kuma min n'a tora ka ne yɛrɛ kumakan mɛn a y'a dɔn k'a fɔ hakaja nin jɛni i k'a dɔn ni n tora ka nin dɛmɛ i k'a dɔn a na ko caman ɲɛdɔn ne gɛrɛl'a la min kɛ a ye fɛn caman bɔ n ye a ɲɛ ɲɛnajɛ fɔlɔ sigi sen kan o fana bɛ ne ka san 16 bɔ a don a bonya n'a karama taara ka di Balamusa ma a ɲɛnajɛ kɛra i k'a dɔn stade Modibo Keita la pavillon kɔnɔ ale de kun ye kɛnɛ ɲɛmaa ye a ye n wele a ko ma n denkɛ n bɛ min f'i ye e ka nin jɛmukan ye jɛmukan duman i ko bamanankan kalaminɛ o bɔ a la jɛmukan an tun b'a fɔ ko bamanankan kalaminɛ an tun b'a fɔ bamanankan samakarafe a kuma ka ca a ko nin bɛɛ bɔ a la a ko ne ko n'i ye banfula b'i kunkolo la n'i t'a fɛ a ka bi dugu ma i b'a bila yɔrɔ jumɛn ye Balamusa den ye ne fɔ ne Ala ka hinɛ a la ne ye miiri i mana bila yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bin a ko n'a sɔrɔla e yɛrɛ bara k'i miiri n'i y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bin i t'a da dugu ma i kɛrɛfɛ n'o kɛra a bɛ bin wa a ko sama karafe juru n'o tigɛra bamanankan kalaminɛ ni ji kɛra kalamɔɲɔ kan a bɛ sa min tɛ sa n'i ko bamanankan n'i dan'o ma dɔrɔn foyi t'o kɔfɛ bilen
baramusadenw fɔ ne o tɛ kelen ye a ye n wele a ko ma n b'i ka publicité mɛn a kɛcogo ka ɲi a taabolo n'a bilacogo ka ɲi kosɛbɛ nka i b'i kuma dɔ wajibiya kɔnɔ o bila n k'o ye mun ye a ko i b'a fɔ ko téléphone numéro 20 24 55 32 a k'o ka ca o faamuya man di hali maa min ma taa lɔkɔli la i ka d'a la téléphone numéro tɛ ayiwa bamananw ka fɛn dilannen a fɔ tubabukan na bɛɛ b'a faamu a fɔ 20 24 66 29 hali ni min ma kalan a ka teli k'o faamu kosɛbɛ o dun ye tiɲɛ ye n'i k'i bɛ téléphone numéro fɔ mɔgɔ ye ne ko ne ka numéro 7 14 15 o ka ca kojugu a tigi yɛrɛ hakili tɛ k'a ko nka n'i ko 76 20 24 tout de suite a bɛ taa fara don a b'a faamu a ko i b'o jateminɛ i ka kuma na fila ne b'a ye hali télévision sow la hali radio Mali yɛrɛ la ne b'a ye n'u bɛ journal parler kɛ u b'a fɔ ko nin ko in kɛra avril kalo tile 25 san 20 ani san 20 ani mais nin mun ye il est temps an ka taa minnu bɛ ko dɔn minnu galannen don minnu ye bamanankan dɔn an ka taa olu ka lɔkɔli la n'i taara olu ka lɔkɔli la i bɛ faamuyali caman sɔrɔ i b'a fɛ ka kunnafoni di minnu ma olu b'a faamu kosɛbɛ ni ko nin kɛra mars kalo tile 5 san 2020 a banna pewu mɔgɔ bɛ se k'o faamu ten nka nin kɛra mars kalo tile 5 san 20 ani san 20 o ka ca maanifin maa faamu a tigi yɛrɛ bɛ ɲaami ten maaw bɛ tunu a ko yiri k'a fɔ a bɛ siraba 1000 ani 125 a k'o ka ca a fɔ a bɛ yiri san 4 kan a banna a k'o faamuya ka di o fɛn o fɛn adresse ninnu n'a ɲɔgɔnna n'a fɛn o fɛn ani ani i k'a bɛɛ fɔ tubabukan y'a sɛbɛn cogo min i b'a fɔ ten o de faamuya ka di baramusaden ye nin fɔ ne ye o de la n b'a da gosi n'a ko n b'a da gosi n b'a fɔ a ɲɛna n ko a ma ɲi n karamɔgɔ de y'a fɔ n ye ala ka hinɛ a la n bala cogo bɛ di karamɔgɔ fana sen da n b'i sen da yɔrɔ la a ka kɛ ten karamɔgɔ Dabatugura ne bɛ n tɛgɛ dɔn ko kura la sirène na fasiriba n'o ye de Keyita a ko an ka taa Kayi karamɔgɔ Dabatugura min ye su jagokɛlaw ye karamɔgɔ Dabatugura ni y'olu tɔgɔla kuma ye fasiriba ko ni Marijane sanu mana ye su jagokɛlaw kafe bɛ feere su fɛ fɛn bɛɛ bɛ feere su fɛ su jagokɛla jumɛn ye karamɔgɔ ye n dege min na ka to ka birifini dɔɔni biri a kan o tuma n ka birifini yongo dɔɔni yan ayi su ŋanaw voilà su ŋanaw n'o tɛ n'i ko su jagokɛlaw su ŋanaw karamɔgɔ Dabatugura nin ye su ŋanaw olu tɔgɔla kuma ye a ko Mali yɔrɔ o yɔrɔ la ni dugujukɔrɔ nafolo kɔni yera ye min ye su ŋanaw ye karamɔgɔ Dabatugura npogotigi canajan u bɛ caya o marabolo kɔnɔ a ko n'i ye Kayi dugukɔnɔna yɛrɛ lajɛ fasiriba ko ale kɔni y'a ka sɛgɛsɛgɛli boloda yɔrɔ minnu bɛ n'o ye sifinnakaw ka yɔrɔ ye jamaw bɛ taa kamaru ɲɔgɔn ka yɔrɔ min na min ye su ŋanaw ye karamɔgɔ Dabatugura u caman bɛ o yɔrɔ kofɔlenw kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ kabini sanuko kuma fɔra min ye Kayi ye ale marabolo caman bɛ yen karamɔgɔ Dabatugura i b'a ye k'a fɔ min ye dugujukɔrɔ nafolo o de dasilen bɛ yen o tuma sanu bɛ yɔrɔ yɔrɔ la o ni nafolo ti ban sanu bɛ yɔrɔ yɔrɔ la karamɔgɔ Dabatugura o ni jama ti ban fasiriba ko min kɔni ye o sanu bɔyɔrɔw ye npogotigi canajan minnu sɔnnen don ka cɛnya ye karamɔgɔ Dabatugura k'u kɛn bɛ ka Kayi dugukɔnɔna yɛrɛ bila a n'a dafɛ dugu ni ka firin ka kɛ o yɔrɔ kan fasiriba ko a k'o sɛgɛsɛgɛli kɛra maa minnu ye sanubɔlaw ye k'a daminɛ manevuru la karamɔgɔ Dabatugura ni ka taa bila maa minnu yɛrɛ sigilen bɛ bureau kɔnɔ n'o ye ɲɛmaw ye a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ nafolo mugu de salo kalo kalo a ko dɔw yɛrɛ sara bɛ ti jɔ fo miliyɔn kasabi caman na a ko miliyɔn m'a sɔrɔ baara m'a kɛ karamɔgɔ Dabatugura sɛgɛn m'a kɛ waati min na o tuma ko dɔw yɛrɛ kɔni tɛna dusukun kɔnɔna la o de ye k'an lafiya min ye lafiya yɔrɔ minnu bɛ yen karamɔgɔ Dabatugura ni ka taa bila nisɔndiya yɔrɔ minnu bɛ yen npogotigi canajaw olu de bɛ munumunu salo kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko lafiya ka di maa min ye dɔnnibaa jufa kɔnɔna la mun b'o bali bilen fasiriba ko a ko min ye npogotigi canajaw ye karamɔgɔ Dabatugura u bɛ waritigiw yɔrɔ dɔn bɛ don min na ko bi o tuma min ye munumunu salo ye u bɛ t'o de boloda Keɲeba Sajola o n'a ɲɔgɔnna caman karamɔgɔ Dabatugura min ye o sanu baarakɛlaw ye o tuma u bɛ t'u sigi u ni de kan karamɔgɔ Dabatugura fo ka u nɛgɛ d'u la fasiriba ko min kɔni ye ni baarakɛlaw ye u timina ka di u tɛ saliya abada don o don u bɛ fari kura de da karamɔgɔ Dabatugura ni ka munumunu
munu salo boloda a ko dɔw yɛrɛ bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara min ka 40,000 salo ka b'u sara wari la k'o d'u ma k'o t'u sɔrɔ foyi la Fasariba ko baara o baara la 40,000 bɛ sɔrɔ o la a ko k'o baara ka di Mali kɔnɔ an bɛ don min na ko bi lɔgɔci tɛ min ye faraci tɛ Fasariba ko a ko n'i y'a lajɛ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen n'o ye lulu ni ka taa bila yati la a ko ni bogotigi canaja o girinnen bɛ nin bɛɛ lajɛlen kan maa caman yɛrɛ kɔni bɛ yen bi k'olu ka wari dɛ u bɛ min sɔrɔ nin sanubɔyɔrɔw la k'a bɛɛ lajɛlen bɛ to sanubɔyɔrɔ la bogotigi canajaw bolo Fasariba ko min ye sanu wari karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma ko an ka jamana kɔnɔna la npogotigi minnu bɛ yen bi n'u ka baara bɛn bɛ su juraya ma min ye yɛrɛ feere baara ye lamɛnbaaw ka hakɛ to min y'o yɛrɛ feerelaw ye dɛ karamɔgɔ Daba Tunkara k'olu de kɔni bɛ ka taa fini kan de kɛ Mali sanubɔyɔrɔw la a ko n'i taara Mali sanubɔyɔrɔ kelen o kelen la i bɛ taa sɔrɔ o kɛmɛ ka dagabana yɔrɔ de ta o dagabana yɔrɔ de i b'i miiri fɛn fɛn la u b'o de chambre meublé ka ɲa n'i kun donna dɔrɔn i minɛ la dagabana wusulan de bɛ wusu ye cɛbakɔrɔ n'o suma de don ni nun na funa k'i kun don ka bɔ o kuma t'a la Fasariba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye nin sanubɔyɔrɔw ye a ko k'a fɔ de sa ko nin ko in fu bɛna siri ni dan na a ko abada ko kuma kɔni t'a la dɔ de bɛ fara a kan min bɛ fɔ npogotigiw ye sa u k'a lajɛ u ka sabali karamɔgɔ Daba Tunkara ko diɲɛlatigɛ ko bɛɛ n'a waati don o kuma min ye muso ye o kuma ko a tanumasɔn tɛ i yɛrɛ feere ye muso ka kan bonya ni sutura ni cɛlasigi ye ni ka du dɔ sigi kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la sirani kɔnɔ de Keyita ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate k'a dɔn kɔrɔfɔ ɲɛna ni nin waati n'a ka waati sera o b'a jira k'a fɔ sɛbɛnfura minnu n'an kan k'o kalan o banna pewu Bɔjabate an bɛ bi ta bila yan sisan bi ta bɛ bila yan karamɔgɔ Daba Tunkara ka foli ni tanu ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ o kuma min ye radio Fafeke dankɔrɔba in n'o ye Zedaw ye directeur du programme an b'a fɔ a n'a ka ɲɛmaa o kuma an b'o fɔ n'o ye Jalo ye o kuma an bɛ u ka association ɲɛmaa karamɔgɔ Daba Tunkara radio in bɛ se ka yiriwa cogo min na sabu u ka danaba bɛ jɛgɛfo kan n'o ye Yaya Blancɛ Daw ye an b'o fana fɔ dantɛ foli min na Bɔjabate k'a dɔn murujankaw i k'a dɔn olu b'a lamɛn k'a daminɛ murujan ka taa gosi fo Muritani nɔngɔngari la arajoso min bɛ murujan o bɛ kɛ sababu ye jɛgɛfo ka lamɛn a ɲɛmaa de ye Alu Tarawele a bɛ cɛsiri ni wuli ka jɔn la murujanka den dɔ bɛ yen i k'a dɔn a ko an ka n'a tɔgɔ fɔ ka warimugu bila ka na arajo ka dɛmɛ i k'a dɔn min bɛ se k'a to arajo a bɛ sinsin an ka foli b'a ye i k'a dɔn a yɛrɛ b'a faamu a ko a to a kana fɔ ale kɔni fɛn fɔ y'a ka dugu ye a b'a dɛmɛ Alu b'a dɔn ne yɛrɛ y'a dɔn Bɔjabate k'a dɔn min ye arajo Manca FM i k'a dɔn Titibugu an ka foli ni tanu bɛɛ ka ɲɛsin a baarakɛlaw n'a labɛnbaaw ma sabula olu fana nin jɛmukan u b'a ta k'a yɛrɛkɛ k'a daminɛ Titibugu la ka taa gosi fo Fana i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen suwalen b'a la an ka foli b'u ye nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na a tɔgɔ de ko Jibi Bɔjabate Daba Tunkara an denkunnen kun don ɲɔgɔn na surafana t'u maa dun segin bɛ kɛ nin gafe kelen sini sɔgɔma min ye n kɔrɔkɛ ye i k'a dɔn Amadu Baba Konatɛ a ko ni n b'a fɔ sini n k'a fɔ ni Ala sɔnna ma sini ni Ala jɛna n'a ye an bɛ ye kɛnɛ in kan sɛbɛnfuraw bɛ bɔ k'olu lakali Jibi Bɔjabate Daba Tunkara wa assalam